ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chide me tinya wele la sara ka jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصل اللهم وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحبه عدد نعم الله وإفضاله وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشرف الله جبا موفوك ولمن دعاك نمد الله كادل الله سبحانه وتعالى في alaka hina naka kisha naka barka alako jidi ko chaya nena ukelengele na bela jelenka dan bora ya mawfo ka wali mando akanyama dalla ka wala dania ka fo anga bi wajulu kene kono ambe Côte d'Ivoire jamana ka dugulami nabi wele ko boaki an karamo ga nanu juro sama maga Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara sam baflantan shegi kalo wolon vlanan damine ay wili ka jo min ke nyeshi Côte d'Ivoire jamana ma kata misri dayele na dugulami nabi wele ko tibisu Côte d'Ivoire chamanche bolofe o bara kun chelen ko fe anana wajulu kene belebele sigi Jamiyato Ansardin tondeun anu kanu ɲɔgɔnw ye buwake balonci kɛnɛ bakan ka bɛ jouer kalo tile 7 ma san 2018 wajulo min kɛnɛ daminɛna ni buwake maabaw a fangalamɔgɔw olu ka folikan anu ka barikadakaw ye ka sɔrɔ ka se an karamɔgɔ Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara ka bilasiralikanw ma an ka jɛ k'a baaraw seereya ɲɔgɔn fɛ Kitiga an facɛ sila buwake Haidara Sharif Madan an diyamogo ala diyamogo atakbir donc am sabe baram na bokia be benyabal asara tamburu asara balali am sa asara tamburu donc na mako silana suni tere am anga kawi surtout na folako ala diena ok a diyamogo an facɛ o bɛ nana buwake yan c'est que hɛrɛ le bɛ don la buwake yan n'o kan ka kɛ n'an k'o rate an bɛ nimisa o de kosɔn an bɛ yɔrɔ jan an k'an seko kɛ pour que vraiment cérémonie bɛ se ka organiser an b'a fo la ka fo an b'a fɔ premier ministre ɲɛ bi anw facɛ bɛ nana ko a bɛ nana hɛrɛ b'a la don buwake yan sanji bɛ nana jiko tɛna kɛ yan tuguni ala yɛrɛ a fɔra k'a bɛ na kɔrɔ sanji commencera ka na alhamdulilayi rabbil alamin ala ɲɔgɔn siama k'an ye ala tando kan ala barikada kan ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna ka bi don sanima ye bi dɔnba in yira anw na ni an fa sanima ɲinɛ kɛnɛ kan yan ka kuma sɛmɛ an na an bɛ ala in fo ka ɲini ala fɛ yarabi karamɔgɔ ala k'a kɔlɔsi n'a ka denbaya yarabi ala k'o kɔlɔsi o la kuma tɛ anw bolo bi foli de b'an bolo ka ɲɛsin an fa ma min ye Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara nanzaraw bɛɛ bi waso ni cɛ min tɔgɔ ye an b'a fɔ ko Haidara don dɔ la ne ka patron indien dɔ o donna an ka bureau kɔnɔ ale yɛrɛ tɔgɔ ye Yesu Dara Madani Lal a nana sɔrɔ karamɔgɔ ka fotoba dɔ bɛ an ka bureau kɔnɔ a sɛbɛn b'o kan Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara a ko est-ce que ala b'ale yɛrɛ fɛ a ko ten ko ala b'ale yɛrɛ fɛ ne ko mun na ko ala b'i fɛ a ko ala ni nin cɛ in sababu la ko aw tilenna o tɔgɔ dɔ fana b'a ale yɛrɛ tɔgɔ ale tɔgɔ dɔ ko o tɔgɔ la ko ale ma siga fiyewu ko ala b'ale fɛ donc nanzaraw b'a la ka waso ni an karamɔgɔ ye an fa an b'a ɲini ala fɛ a ye fa ɲuman bɛɛ ka hakɛ dafa parce que an ka diinɛ la ale yɛrɛ ye min fɔ an ɲɛnɛ fa ka den ka hakɛ dɔ ye fa kan k'a lamɔ ka jogo ɲuman don a la wa ale donna n'o jɔyɔrɔ bɛɛ ye. alhamdulilahi asilamɛw an bɛ ala fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn o la
su in na ni ala sɔnna an bɛ Buaké n'o bɛnna le 7 mois 2018 alhamdulilahi an bɛ ala fo n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ma a faamaw a fantanw an ka foli bɛ a bɛɛ ye sababu min y'an se yan komi a bɛɛ b'a kalama an balima Usman Bamba ale ka misiri dayɛlɛ tun bɛ yen u y'a ɲini an fɛ an kana far'u kan ka ye a kɛnɛ kan ala sɔnna o misiri dayɛlɛla o la an ye layidu di ni ala sɔnna hali n'a kɛra su kelen ye an na dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ala ka diinɛ na ka ɲɔgɔn hakili jigin sabu ala y'o de fɔ fa zakir in nafa'ati zikra sayazakar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa الذي يصلى نارا كبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ala ko kira ma ko mɔgɔ hakili jigin bi mako ɲɛ yɔrɔ min na a kɛ hakili jigin bi mumini nafa o mɔgɔ bi siran ale ala ɲɛ n'o hakili jiginna o bi miiri a bɛ wale jugu min na a b'a dabila a kan ka dɔ fara a ka ɲuman min k'a b'o kɛ mana da'i bɛ yen wa'izu bɛ yen muzakiru bɛ yen dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma da'i wele dala ka kafiriw bɔ kafiriya la ka na n'u ye silamɛya la a bɛ fɔ dɔ ma wajibikɛla don a bɛ mɔgɔw waju k'u bɔ kojugu la k'u bila ɲuman na o tuma na fana hakili jiginna bilen wajibikɛlaw ni dayiw kɔfɛ olu bɛ to ka mɔgɔw hakili jigin an bɛ yɔrɔ min na bi fɛn o fɛn bɛ an fɛ bi o ye ɲɔgɔn hakili jigin de n'o tɛ wele dara hakili la a jaabira mais adamaden mana kɛ cogo o cogo fili dɔw b'i sɔrɔ maaya yɛrɛ dilan b'o kan o fili ninnu na o de la Alahu Taala nana ni astaghfirullahi ye k'a fɔ adamaden ti dafa al-kamalu lillah dafalen ya ye ala ta mana an bɛ ɲɔgɔn hakili de jigin tari ala na laban ɲuman di an bɛɛ ma an ye nin weleda in daminɛ ka se bi ma hukumu kelen de kɔnɔ mabdaw kelen fila tɛ ka n'ala k'an da n'an ko ala kota an ka wajibi sinsin bɛ mabdaw min kan o de ye ala y'a ka kiraw ci kun min na n y'a fɔ ye siɲɛ caman i ɲɛ bɛ diɲɛ na cogo min na wali i ɲɛ bɛ jamana na cogo min na ou bien i ɲɛ b'i ka dugu la cogo min na silamɛya yɛrɛ de bɛ ala fɛ ten Buaké ya bi kasobon bi yan policiers bi yan forces militaires bi yan gendarmerie bi yan garde républicaine bi yan mais nin bɛɛ taara mun kama c'est pas contre Buaké ka denw de don marifa dir'u ma mais a ma fɔ u k'a ci an na ko u k'an hakili sigi ko adamaden mana kɛ cogo o cogo cɛnnikɛla b'a la bingannikɛla b'a la namaratɔ b'a la ko diɲɛlatigɛ tɛ se ka ja fiyewu diɲɛ tɛ se ka ja fiyewu ka cɛnnikɛlaw ni maafalaw ni bingannikɛlaw to yen o tuma na gouvernement yɛrɛ ye sariya ta an ka polisiw ɲini olu ka teliya ka namaratɔw mabɔ n'olu dɛsɛra yɔrɔ min na an ka gendarmew fana ta minnu ka kojugu ka bon olu ka wuli k'i ɲɛsin o ma mais ni mɔgɔ wɛrɛ nana bi an ka sɔrɔdasiw ta u ka mɔgɔw kisi a ye nin bɛɛ lajɛ baara tɛ ninnu si la jamana kisili population kisili kasobon kɔrɔ ye di ni mɔgɔ min ta kɛ ko man ɲɛ a y'o minɛ k'o don kaso la k'a hakili sigi
k'a kiiri n'a bɔra a tɛ se k'a kan a jɔra nin de kama o de la tribunaliw sigira ko ka ko ɲɛɲini mɔgɔ fila tɛ se ka kɛlɛ dɔ nɛn ka di dɔ ye dɔ bɛ kodɔn dɔ ye kodɔnna in kana na kodɔnbali ka tiɲɛ namara ko juge ka taa o kalan kɛ ka sɔrɔ ka n'u fila bɔ ɲɔgɔn alors n bɛ fɛ ka silamɛya de d'aw ma dakuruɲa kelen o de la n bɛ ka taa n'a ye a k'a faamu an bɛ segin ala ma bangara tiɲɛ de la hali a dogolen tɛ o tuma na juge mana kiiri tigɛ o ka kalan de ye ka tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn nin bɛɛ kun ye jumɛn ye ko mɔgɔ kana tɔɲɔ bɛɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ bon nin ye adamadenw ka labɛn ye mais yala ala min ye mɔgɔw da o ala b'an to ten wa a t'an to ten a sera ka hakili di ne ma ne ka jamana kɔnɔ ne sera ka nin formation ninnu groupe ninnu former pour que ka jamanadenw kisi mais ala min y'an da o min ye hakili bɛɛ tigi ye a t'an to ten dɛ tuma na kuma min na ala y'an da n bɛna silamɛya bɛɛ de d'a ma dakuruɲa kelen u ye ko in caya ka mɔgɔw hakili tiɲɛ hali i t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na mais n bɛ min fɔ fana ne de b'a garanti kɛlɛ tɛ silamɛya la dɛ ni karamɔgɔ min ma sɔn dalilu min b'i bolo i bɛ na a wulibali don dɛ ala fana ko n ti mɔgɔw to ten n bɛ mun kɛ n bɛ se ka kuma u fɛ o de la wasila nana mɔgɔw ka fisa ɲɔgɔn ye dɔ kama dɔ bɛ si buwake bi walahi n'o jigi tigɛra a b'a ka minɛnw fili su ye a bɛ taa ala tɛ dɛ mɔgɔ dɔ kama n'o jigi tigɛra a bolo bi a bɛ taa tuma na ala ye mais a ye mɔgɔw jigi kɛ ɲɔgɔn ye fo ka diɲɛ wuli o de la ala jɔra a kan ko a b'a adamadenw dɛmɛ an ka balo dugukolo kan ko a b'an dɛmɛ ni kaba pɛrɛnna sisan bɔdikan an bɛɛ b'a mɛn i bɛ kaba pɛrɛn lamɛn o mais o ti foyi ye ala ka jɔn kɔ ni kaba pɛrɛn n'an sera k'o mɛn n'ala kumana an b'a mɛn ala ko non n ti kuma aw fɛ ne yɛrɛ ala bɛna tɛmɛ sira dɔ fɛ ka s'a ma waati ne yɛrɛ ala sɔrɔ fo a ka tɛmɛ o sira fɛ ka se ne ala ma ibtaghu indahu alwasila o kɛra min na ala ye mun kɛ a ye kira ci daminɛ kiraw bɛ na ni mun ye ko a bɛ wale jugu min na a y'o dabila a ye bolisɔn dabila a ye mɔgɔ tɔɲɔ dabila a ye dansako dabila a ka da la ala kelen bɛ yen wa lahara ala b'aw juge munna jahanama fɔra an ye munna alijinɛ fɔra an ye n'i bɔra sisan buwake yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ fɔ ko sens interdit sens interdit hali ni ne bɛ ka taa a fɔ non segin han sira in labilalen mais e tɛmɛ sira tɛ mais a dabɔra mun kama ne ka hɛrɛ ne ka hɛrɛ sens interdit dabɔra bolimafɛntigi ka hɛrɛ de kama mais i bɛ se k'a burulen mais munna i tɛ sɔn parce que polisikɛ bɛ yen mais e bɛ se ka polisi tan fara ɲɔgɔn kan o mun i t'a burulen i b'a dɔn polisi kelen ni fila kɔfɛ polisi ba kelen bɛ yen o dɔnna min kɛ i ye polisiya bonya o kumana pour que i ka ala ka fanga dɔn ala yɛrɛ ka bonya a y'a ka se jira ka tila k'a ka ɲaŋata yira n'o ye jahanama ni alijinɛ ye hɛrɛ ye ko an ka sira jahanama ɲɛ an ka alijinɛ ɲɛ i siranna polisikɛ ɲɛ i ma sɔn ka feu rouge jeli kumana sira ala ɲɛ parce que jahanama b'a kɔnɔ sira ala ɲɛ i baloli diɲɛ na yan
i lafiyali a b'ale de bolo i ɲɛnini a b'ale de bolo o kumana ala ka fanga de fɔlɔla ka yira an na n'a bɛ fɔ o ma ko tawhid an ka ala ka kelebantiya dɔn k'a dɔn ale de y'an da saya kɔfɛ a bɛ tila k'an lawuli n tɛmɛntɔ mɔgɔ caman dalen don balo la parce que an bɛ yan kaban mɔgɔ caman dalen don saya la parce que saya bɛ ka kɛ mais sigana bɛ yɔrɔ jumɛn na dɔw bolo ko est ce que saya kɔfɛ wulili bɛ yen n tɛmɛntɔ bɛ sin ka tɛmɛ o fɛ ten kuranɛ lajɛ kɛ kafiriw nana alakira ɲininka ko mɔgɔ salen kɔ dɔw sara san 1000 5000 olu dugukolo y'u bɛɛ dun k'olu bɛ wuli cogo di o yɔrɔ bɛ ala ye jibirila bila ka na ni jaabi ye ko a f'u ye ko hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yaku shay'an mazkur ko Muhamadu u ɲininka dɛ minnu nana est ce que mɔgɔ bɛ wuli kaburu kɔnɔ i tolilen bannen ko u ɲininka ko yala don dɔ kɛra k'a sɔrɔ u kun tɛ yen wa est ce que don dɔ tɛmɛna k'a sɔrɔ u tɛ yen n'i ɲininkara o la o jaabi ye ɔhɔ i fa tɔgɔ bɛ da don min na o y'a sɔrɔ e kɔni tɛ yen o y'a sɔrɔ i tɛ yen o kuma na ala ko sisan ni e kun tɛ yen force jumɛn nana ni force américaine kɔni tɛ savant nɔ tɛ recherche scientifique nɔ tɛ ala de nana ni kalo 9 i b'i bamuso dɛbɛ la ale ala de ka inayatura baniya bɛ ka k'i kɔlɔsi a ye taa dɔgɔtɔrɔso la a ye taa muso kɔnɔma pese nin daminɛna sisan anw si ma pese an baw ma furakisɛ ta mais an filɛ nin o kuma na n'a sɔrɔla e kun tɛ yen i dun kɛra yen fɛn min ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye o de ye min tɛ yen o kɛli exemple Buwake yan mobili t'i dilan yan mobili bɛ dilan tubabuw de fɛ mais mobili caman bɛ Buwake yan n'a tiɲɛna a tɛ segin ka taa tubabuw fɛ yen mécanicien b'a dilan yan o kuma na fɛn minnu y'a bɔ usine na o de ka gɛlɛn mais a tiɲɛnen répareli o ka nɔgɔn bon adamaden bɔli usine na ka na n'i ye diɲɛ kɔnɔ o de ka gɛlɛn mais i sara ka ban i su donna o kɔrɔ ye fɛn dɔ bɛ yen o il y a quelque chose je suis très désolé parce que je ne peux pas m'exprimer en français. N'a sɔrɔla a bɛ faamu o tuma na n'a y'a faamu ka ban ala y'an kɛ a ma foyi ta ka k'an ye a ka sebaaya nana n'an ye o tuma na n'an sara yankaw sera ka mobili kɔrɔ dépanner ala t'i dɛsɛ ka mɔgɔ kɔrɔ lawuli lahara bɛ se lahara bɛ se o tuma na ni lahara bɛ se ala ye kiraw ci k'u kana kuma mɔgɔw fɛ an yɛrɛ ka kira Muhammadul Mustafa alayhi salatu wa salam karamɔgɔw a ye ɲininkali kɛ yahudiw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dɔnnibaabaw farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa kira kɔrɔbɔ don min na u ko a ma i k'i ye kira ye wa Muhamadu ko awɔ ne ye kira ye u ko a ma jɔnni y'i ci a ko ala de y'i ci u ko ala ye mun d'i ma ka na olu bolo a bɛna fɔ seli kira nana seli sɔrɔ kerecɛnw bolo a nana sɔrɔ yahudiyaw bolo u ɲɛ na a bɛna fɔ sun kira ye sun sɔrɔ kerecɛnw bolo a y'a sɔrɔ yahudiyaw bolo u ko ala ye mun d'i ma ka na kira ko cogo di a ko bu'istu liutammima makarimal akhlaq ko kira minnu tɛmɛna ni ɲɛ u nana dugukolo dilan ka jogo sigi ka tɔɲɔni dabila ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin ala ye ne bila ka na ko n ka n'a tɔ dafa u bolo ka taa manil fars manil jabbar
من المحيي من المميت واحد أنكر مغو على الكراتي إتسلك كراتي كنفو نرسلك أفو على ميناتي كراتي نغارا أكوني تشيلادي نانا جوغو دلاكاني mais hali ni kira mo fo hali kafiriw ni jogo ɲumanya tɛ jamana sisi an bɔra ka force fɔ sisan force armée police gendarmerie ninnu ɲɛsiranya de kama dɔ bɛ se ka si a ka so n'olu ɲɛsiranya tɛ bitigi t'i to buwake yan u b'a bɛɛ kari sini alors mun b'a kɛ ni jogo tiɲɛna ni jogo tiɲɛna alors kuma na diɲɛlatigɛ mago bɛ jogo ɲuman de la jamanadenw bɛ kule faamaw y'an ka faso nafolo dun a jogo de man ɲi mɔgɔw bɛ kulela so ɲɛ an ta kɛ o jogo de man ɲi cɛ dɔ bɛ kule an muso ye janfa a taara cɛ wɛrɛ nɔfɛ a jogo de man ɲi muso dɔ b'a fɔ n cɛ bɛ taa musow nɔfɛ cɛ jogo de man ɲi o tuma na jogo juguya de bɛ jamana ci jogo juguya de bɛ dugu ci jogo juguya de bɛ du ci o tuma na ala kira nana ka jogo juguya kɛlɛ ka jogo ɲumanya sabati ala ka kiraw cira nin de kama dɔ bɛ nin miiri seli ni su you know seli ni su o ka bon kojugu o b'a la mais aw ni ne bɛ tawhidu de kɔnɔ sisan ala yɛrɛ kele bandiyali fɔlɔ u taara o tawhidu de yɛlɛmɛ k'a caya a tɔgɔ di tawhidu uluhiya tawhidu urububiya tawhidu ta'aliya la hali ni i ɲɔ minɛ e ko ashrakta i kɛra mushriku ye hali ni ka samara binna n'i yɛlɛmɛ k'o ta o ko i kɛra mushriku ye tawhidu y'o di ala la tawhidu tɛ foyi ye n'i ye min fɔ a ye polisi ko la kɔ i mana min ma fɛ rusi jeni i bɛ polisiw ka force dɔn i bɛ se a cɛ fila la i bɛ se a cɛ saba la i kelen mais a tɔ b'a kɔfɛ dɛ komi i b'o bɛɛ dɔn ka ban o la ni cɛ pasa n'i ko i ma polisi la ko arrête-toi i b'i jɔ a tɛ s'i la o mais a bɛ s'i la dɛ o tuma na tawhidu yɛrɛ de kɔrɔ ye ka ala dɔn n'a ka fanga ye kira ko ale cira de k'a kana jogo de la mais ala yɛrɛ ko di wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa kuma banna ala ye kuma ban ma dafɛn wɛrɛ ka kuma tɛ yan ala ko ma muhamadu ci foyi kama ko dafɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ aw bɛɛ ko kira cira de aw bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ani anw a y'a lajɛ ala bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ kumana kira cira bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mais pourquoi n'a ci kun faamuna ni baara kɛra n'a ye a ma faamu a ka haramuya a ma faamu n'a faamuna an ti kɛ tan misiri bɛna caya an ka sow ye misiri bɛ fan bɛɛ fɛ sami alahu liman hamida alahu akbar t'a dɔn misiri kɔnɔ i k'a ɲɛɲini kilaw de bɛ yen n'a ma fa an b'a fa wari min bɛ sɔrɔ misiri la gɛri bɛ yen dabalijugukɛlaw alimamiya yɛrɛ gɛlɛyara n'i kɛra alimami ye n'i ye alimamiw lajɛ i b'u ka dufa kuruba wuli an karamɔgɔ tanganaw de b'a kɔnɔ u yɛrɛ bolo parce que n'i kɛra ye u b'i gosi yanni kɔrɔti dɔ ka t'i fa tile kelen u yɛrɛ b'u ko ka tila ka dufa fa kira min cira ko bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'o patron yɛrɛw kɛra ɲɔgɔn faaba ye kunfin da bɛ kɛ mun ye sa a y'a jira lamɛn n bɛ min fɔ a ye ala ta don lahara ala b'i ne jɔ k'aw jɔ a bɛ fɛn o fɛn mɛ ala ye fɛn dɔ d'a ma a bɛ fɔ ko hakili ni mɔgɔ 100 kuma n'i kɔrɔ hakili bɛ tiɲɛ ye
n'a ka intérêt t'a la a bi ban na mais a dalen don a la aw k'a lajɛ kuranɛ de ko ko Muhamadu an b'i ci foyi kama ko diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ chrétien b'a la yahudiya b'a la kafiri b'a la bolisɔnna b'a la dulɔmina b'a la ko bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ hali o bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo di ne ye n ka misiri jɔ ka mikoro siri o la ka kule ka sigi ɲɔgɔn bɛɛ kun mais silamɛya ka hɛrɛ bɛɛ b'a sɔrɔ cogo di a kɔrɔ tɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ non kafiri kɛ to kafiriya la chrétien kɛ du courage a kɔrɔ tɛ a ka kɛ silamɛ ye min ɲinina ne silamɛ fɛ anw de ko an ka kira ko a cira hinɛ kama ala yɛrɛ ko n y'a ci bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o hɛrɛ bɛ bɔ min jogo ne ni chrétien ka so nɔrɔlen don ɲɔgɔn na ni su sera ɛri dɔrɔn ne k'an ka kangari da n denw ye a ye mankan da mɔgɔw ka sunɔgɔ chrétien kɛ ye hɛrɛ sɔrɔ mais ni ne wulila ka ala ka miliyɔn kelen seli su fɛ chrétien ka hɛrɛ jumɛn b'o la ni zuna fɔ ka n pasa n sigi ɲɔgɔn kafiri ka hɛrɛ jumɛn b'o la mais a ka hɛrɛ caman bɛ sɔrɔ min na o ye ne ka diinɛ ye a muso ka ɲi ni muso ye mais se bɛ ne ye ka tɛmɛ a kan n y'a ye n bɛ se ka nin muso bɔsi a la n bɛ se ka kafiri muso bɔsi a la n ye labɛn a fɛ n ka diinɛ ko non sans interdit bɛ yen a fɔra ko silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ se dafɛ ma walimuso to a tigi bolo diɲɛ ma hɛrɛ sɔrɔ a bɛ nin cogo la a bɛ jagokɛyɔrɔ la a bɛ baarakɛyɔrɔ la a bɛ hali mɔbili passager kɔnɔ yanni ka se yɔrɔ la silamɛya bɛ baara kɛ tan an karamɔgɔw ye nin bɛɛ de bɔ silamɛya la k'a tigɛ ka bɔ a la pewu ka mun d'a ma ko a ye seli mais silamɛya ye san 11 kɛ selifa dɔgɔyalen tɛ silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen ala ɲɛsiranɲɛnaw bɛ yen walijiw bɛ yen san 11 selifa dɔgɔyalen tɛ silamɛya kɔnɔ karamɔgɔ tulo b'a la anw ka kiiri tigɛ ka di koyi a ti seli bɛ di don min na a ma fɔ bɛɛ ka seli koyi ni misiri jɔra dɔrɔn ni ho dara i bɛ mɔgɔw cɛtɔ ye ka taa mais karamɔgɔw kan ka tiɲɛ fɔ ala ma fɔ bɛɛ ka seli ala m'o fɔ mɔgɔ si ye kuranɛ bila seli bɛ di ala fɛ don min na ala ko aqimu salata a ko kira ma de taa seli di muminu ma inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan ay kuranɛ ta seli di do ala ko kira ma taa seli di muminu de ma muminu ni ala y'a di muminu de ma o k'a kɛ taa di muminu ma hasidi nkalontigɛla ye mumini ye wa dabalijugu k'i sinamuso la i b'a n'a denw ta tiɲɛ o ye mumini ye wa mori yɛrɛ hasidi dabalijugukɛla o ye mumini ye wa wa seli dira muminiw de ma selitigi de ko ten ko n'an y'a kɛ muminiya n'a kɛbɛ ko jogojugu dɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ la nin ye ala kumakan de jogojugu dɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ la hali n'i ye mumini ye ko mais Muhamadu a f'u ka seli n'u selila ne ala ye seli kɛ comprimé de walima n y'a kɛ furamugu de walima n y'a kɛ pomadi de tant que selila bi seli a bi jogojugu k'o ka bɔ i la fo k'a ban ko seli kun y'o ye ne ala tɛ maa si fɛ mɔgɔ sanimanw kɔ o kumana pour que ne ka jɔnw ka saniya k'u ka seli o la seliko 5 de dira silamɛw ma n bɛ fɛ a ka Haidara lamɛn kuma bi mɛn mais kuma dɔw la kumatigi t'i mɛn amin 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 seli 5 de dira silamɛw ma silamɛw de ka bato ka ca kira o kira tɛmɛna anw de ka bato ka ca bɛɛ ka ye tile kɔnɔ i bɛ siɲɛ 5 de kɛ ka seli
mais seli kɔrɔ ye an karamɔgɔ dɔw bɛ hadisa kala Bukhari Muslim ko Alakira ko sallallahu alaihi wasallam misiri dunge ko n'i ye cɛ o cɛ ye ko a tugu bɛ misiri la ko i ka seereya n'a ka muminiya ni alijinɛdenya ye mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ ko Ala b'olu de fɛ ne k'u ka hadisa in kɔrɔ lajɛ kosɛbɛ u k'a kɔrɔ ɲini parce que Alakira ko silamɛ chômeur Ala t'o fɛ fiyewu Ala t'o fɛ fiyewu cɛ dɔ nana ka na kira sigilen sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ani sahabaw a ye salamu di a ko jɔnni b'i dɛmɛ Ala kama ma dumuni kɛ kira ye cɛ jɔlen lajɛ a ka bon a ka jan kira ko cɛ ma ko mun ye don na ko mun b'i la a ko foyi a ko wallahi aw dɔ k'a tɛgɛ jan tasuma kami ka k'a kɔnɔ o ka di Ala ye ka tɛmɛ a k'a tɛgɛ jan ko a bɛ hɛrɛ ɲini mɔgɔw fɛ ka sɔrɔ fɛn t'aw la kira ko silamɛw ma ni min ka nɔgɔ min ma k'o k'o di mɔgɔw ye warimisɛnw di kira ko taa jeli san i ka juru san n danni ye fɔ nin tile hakɛ i ka sɔrɔ ka na karamɔgɔw tulo b'a la o cɛ ye jeli san ka juru san ka taa lɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ k'a feere ka fɛn sɔrɔ kira ye rendez-vous min d'a ma a nan'o kunbɛn kira ko i bɛ cogo di a ko kira n ka kusa kojugu fɛn bɛ n kun bi n yɛrɛ se ka fɛn di ma ko aw dɔw ka fɛn dɛ o ka fisa k'a tigɛ jan mɔgɔ ye n'a fɔra ko mɔgɔ min bɛ misiri kɔnɔ k'o de ko ka di Ala ye e biri bɛ misiri kɔnɔ ye i ka denbaya ka éducation jeli min n'o kɛ e biri bɛ misiri kɔnɔ ye ni wari fu dɔ tɛ taa den ma e bɛ se k'i da misiri kɔnɔ i muso bɛ balo cogo di i denw bɛ balo cogo di jeli b'i denw ka kalan sara non kuma in ma faamu qalbuhu ani farikolo o ka jan ɲɔgɔn kira ko ni mɔgɔ min dusukun nɔrɔlen bɛ misiri la i ka seereya a ka muminiya a n'a ka alijinɛdenya dusukun nɔrɔli misiri la ani mɔgɔ yɛrɛ farikolo yeli misiri kɔnɔ o tɛ kelen ye misiri kɔrɔ ye di seli waati ye 5 de ye i bɛ fajiri seli ni fajiri seli banna i ni Ala de bɛ kuma i seli o seli i bɛ layidu de ta Ala ye fatiha kɔnɔ Ala n t'i ma wɛrɛ bato e kɔ ka Ala tanu ka layidu d'a ma n t'i ma wɛrɛ bato e Ala Ala n t'i dɛmɛ ɲini danfɛn wɛrɛ fɛ e Ala o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka Ala deli ko a k'i bilasira ka min tilenni ye غير المغضوب عليهم ولا الضالين وكوكو يهوديا والنصارى aka haramuya o bɛ se ka yala maghdubu alaihim ala dimina minnu kɔrɔ wala dɔɔni ani minnu fili la ala dimi bɛ hasidi kɔrɔ wa yahudiya ye de wala dɔɔni na mɔgɔ fililen min bana ala kama o ma fili ala diminen t'o kɔrɔ o ye nasara ye nasara ni yahudiya tɛ dɛ an yɛrɛw de ko don ni min kɛra ɲɔgɔnna ye yahudiyaw ni nasaraw la o fana b'a la e bɛ t'i ka fɛn ta k'o nɔrɔ dɔ la k'i yɛrɛ bɔ a la ko mun kɛra e yɛrɛ de ko don o la n bɛ fɛ a ka silamɛya in faamu n bɛ sɔrɔ k'a d'a ma dakuruɲa kelen n ko nkalonfin de don diinɛ f'i ka taa kalan de f'i ka taa kalan ni diinɛ ye f'i ka taa kalan ala bɛ se k'a wajibiya an bɛɛ ka cogo fɛn min ma gɛlɛn qul amantu billahi summa istaqim silamɛya tɔ tɛ nin kɔ ko n'i ko i dalen don ala la i tilen a banna n'i mago bɛ seli la i bɛ gɛrɛ selilaw la k'u ɲininka a bɛ kɛ cogo di o b'o yir'i la i mago bɛ sun na i bɛ gɛrɛ sunbagaw la o b'o ɲɛfɔ i ye i b'o kɛ mais diinɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka da ala la k'i tilen a banna a tɔw ye accessoire di kuma n bɛ fɛ ka mun fɔ sisan silamɛya i y'a faamu sisan a sinsinnen bɛ jogo de kan o de la ala nana ni bayira ye kuranɛ kɔnɔ o min kɛn bɛ balawu ye bi nin bɛ maa bana koyi
aw ka diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka lalimu bɛɛ ni min y'a dɔn o kana ala kira ka sahaba kelen tɛ yen a kelen tɛ yen a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen a bɛɛ ye nin layidu 6 ta a bɛɛ ni min t'a kɛ yɔrɔ dɔn na buwake yan an n'a kitabuw bɛɛ bi yan abubakar ye baya kɛ sedina umaru y'a kɛ sedina usman y'a kɛ sedina ali y'a kɛ a bɛɛ ka baya kɛ yɔrɔ bi yan hasanu y'a kɛ huseini y'a kɛ ni min mago b'a kɛ yɔrɔ la a b'an bolo yan o tuma na ni ala kɛra ka sahaba bɛɛ ye baya kɛ baya ye mun ye n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ bolo kɔrɔ ne labɛnnen don ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ a bɛ fɔ nin de ma baya kira ka sahaba si tɛ yen min ma nin kɛ mɛ a kɛ yɔrɔw b'an bolo yan fatu maka don maka minɛ don kira fɛ cɛ si ma don silamɛya la muso si ma don a la n'i don k'a ma kɛ nin ni sahada ye o tɛ yen a tɛ yen alors mais a bɛ se ka datugu ka bila yen cogo di mais bi karamɔgɔ 1 million de wililen contre fara walimuso la contre wali nafolo to yen kana mɔgɔ faga la ilaha illallah bolo minɛ ko mankan wulila yan ko n'i bɛ seli k'i bolo minɛ n'i bɛ seli k'i bolo jigin o ma ja dɛ mais a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ne k'a sɛbɛn ne ye ɲɛ na dɔrɔn ko ala kira ko n'i bɛ seli i k'i bolo minɛ walima n'i bɛ seli i k'i bolo jigin bil amr ni y'a ye don min na a dara ci wajuli kɛ kun mais ni u tora nin manamana ko in na nin manamana ko in fara walimuso la bolo minɛnen n'a bilalen jɔyɔrɔ k'o yɔrɔ jumɛn hinɛ i balimaw na sinji tugu i bolo minɛ i bolo bila jɔyɔrɔ jumɛn mais kɛlɛ kɛra bolo minɛ na fo ka duw fara ka niw to a la mais fara walimuso la fara wali nafolo la hasidiya dabila tugu ala kira kɔ o de kɛlen filɛ balawu y'aw nɔfɛ hasbunallah ayi an ti siran n bɛka k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a faamu ala y'a fɔ ala tilala o banna o ala tilala o la mais n'a ye tiɲɛ faamu a b'a baara o la ala kɛra cilen an ma nin baya min n'i y'a fɔ sisan a ye nin den di cɛw ma o y'a sɔrɔ seli tɛ yen sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen kojugu kojugu silamɛya san 12 n'a laban walima san 12 n'a daminɛ ala hasabi riwayat tariku ka sɛbɛn cogo la bɛɛ ma kɛ kira ye san joli kɛ maga dɔw k'a ye san 12 de kɛ dɔw k'a ye san 11 de kɛ dɔw yɛrɛ bi saba fɔ mais a ka sanayɛlɛ kɛra san 11 n'a laban walima san 12 n'a daminɛ yen de seli faridayara a kan mais nin y'a sɔrɔ jogo ninnu nana Abubakar Seydina Abubakar di tuubi don min na a taara kira fɛ yen a ko mɔgɔw bɛ ka mun fɔ ko e ko ten dɛ a ko Abubakar ma e ye mun mɛn mɔgɔw da ko ne ko ten ko n y'a mɛn ko ko ye kira ye a ko ala ye ci Abubakar ko ne tɛ siga e ka kiraya la n ye nin jogo ye nin jogo ye nin jogo in kɔlɔsi i ye mɔgɔw da cogo ye kira la kabini ala k'an da an ma foyi dɔn i la ni ɲumanya tɛ n tɛgɛ minɛ n ka baya kɛ Abubakar y'a tigɛ di kira ma ka lebu 6 asilamɛya don ni min ma sɔn a kitabu b'an bolo a kɛyɔrɔ b'an bolo alors mais an balima dɔw ko dɛnɛn selen ko non k'olu ma baya lagosi ko tiɲɛ tɛ dɛ k'olu y'a lagosi ko silamɛya don ka dɛ n ko c'est très bien
ni silamɛya don kan dɛ mɔgɔya tilala kɔni don mun na t'a dɛmɛ ala y'a fɔ ala kira y'a fɔ a bɛ banna mun na a bɔ silamɛya don kan la sa bolominɛ ye silamɛya don kan yan bolodini ye silamɛya don kan yan o kɛlɛ ma kɛ yan mun na a y'o kɛlɛ kɛ finifin ye silamɛya don kan yan o kɛlɛ ma kɛ mun na finifin bɛ don mun kama ko tari jɛnɛya n'a dabila mais ala yɛrɛ ko directement layidu di musow ko i t'i jɛnɛya kɛ o kɛlɛ kun ni silamɛya don kan dɛ ni maaya dilala don silamɛya nana maaya dilali de kama munna ta a yɛrɛ k'a kɛ k'a fɔ a ka misiriw la a ka kɛ tari ala y'a fɔ o ma bɛn aw ma de mais ala kira y'a fɔ Bukhari kɔnɔ Muslim Abu Dawud Tirmidhi Ibn Majah a bɛ nin bɛɛ kɔnɔ kira ko n'a bɛ alijinɛ fɛ a ye na layidu 6 ta ne ye n'a y'a dafa a ti jɛ mais ka duloki bɔ ka nin kɛlɛ o ye kabakoba ye mais ka sɔrɔ i yɛrɛ ka hɛrɛ don i bɛ ka kɛ ala de y'a fɔ a ye dara maa fɛ ne y'a lakale de mais ni i muso ye baya kɛ i denmuso ye baya kɛ i denkɛw muso ye baya kɛ ala de y'i kisi fɛn dɔ ma kɔni n'i denkɛ min muso y'a janfa o tɛna den lankolon wolo a ka so kɔni i ka hɛrɛ b'a la dɛ a ye jogo dɛmɛ diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ b'o la ni jogo tiɲɛna bɛɛ bɛ bɔ a kalama an bɛɛ fila tasuma na ni a ye tiɲɛ fɔ a kana siran ala bɛ yen ala y'o fɔ ala kira ye jugu wulila kira kɔ ka kira yɛrɛ kamana kɔ ala ko a ma wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna allaha ma'a allazina taqaw wal ladzina hum muhsinun kira ɲɛ gana ka kamana kɔ yanga kala kira sigilen a y'ala wele a ko a gɛlɛyara jibrila jiginna ko non wala taku fi dayqin mimma yamkurun ko ala ko nana f'i ye ko i k'i hakili sigi i kana degun janfa ni namara min bɛ ka dilan i kama ko i kana degun inna allaha ma'a allazina taqaw ko maa o maa ye koto ni ala ta la i tɛgɛ bɛ n bolo wallazina hum muhsinun ɲumankɛla o ɲumankɛla hali n'i ye kafiri i tɛgɛ bɛ ne ala bolo a y'a janto a yɛrɛ a kana siran foyi tɛ yen ala ala ka tiɲɛ tununa a dogora e dara a kan ni mɔgɔ fagalaw minɛna a ye taa polisiw ɲininka u k'u fɔ a ye ni min tɛ madu ye o ye daramani ye cɛnnikɛlaw mana minɛ ne taara dɔgɔtɔrɔso dɔ la Abidjan dɔgɔtɔrɔmuso dɔ de ye ne lajɛ a ko a bɛna jolita papiye dɔw di ko an k'o ta ko mɛ ko n ti alikɔli min dɛ n ko an ma se o ma fɔlɔ ne ni min taara a tigi bɛ kɛnɛ kan yan n bɛna maa tɔgɔ fɔ ale dimina dɔgɔtɔrɔ kɔrɔ ale ko mɛ ko ka alikɔli ko c'est un lima muso ko a ma ko tiɲɛ a to an ka dɔ mɛn an bɛka ka fura kɛ o caman na yan alikɔli la mɛ o tɛ o n'a sɔrɔla a ye nin yɔrɔ faamu silamɛya nana de jogo ka dilan nin ye baya ye ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a yɔrɔ caman na mɛ n'i ye suratu Mu'mina aya 12 ta o b'i bɔ hadisa bɛɛ nana n'a ye mɛ bolominɛ mana hadisa kelen kɔnɔ ko kira ko a y'a bolo minɛ o ma deli ka sebe yɛrɛ fiyɛ hali nkalontigɛlaw fɛ alors mais min bɛ kuranɛ kɔnɔ ala kira y'a fɔ mɛ munna t'a kɛ munna t'a fɔ mɔgɔw k'a kɛ aw bɛ sɔn ka sa ka se ala ma ko a ye ala ka aya kelen gɛlɛ dugukolo kan la ilaha illallah a ye kɛlɛ tɛ ne fɛ e ko silamɛya don kan dɛ a ye an ti ɲɔgɔn sama o la an ti ɲɔgɔn sama o la e k'a b'o la sa ɔ e y'a kɛ mun ye ko a waati tɛmɛna a banna wa jɛnɛya dagala suɲɛni dagala mɔgɔ faga dagala n'i ko a bɛ kɛ kira de ye an b'a fɔ i ka hadisaw lajɛ
Seydina Umar bilala ka taa kɛ musow ye Madinɛ Bilali bilala ka taa kɛ Khalid bin Walid y'a kɛ o 1,000,000 bi yan kira ka sahabaw tun bɛ baya minɛ cɛw bolo kira yɛrɛ balolen ka sɔrɔ a ma sa fɔlɔ o de lu wulibaliw yan munna ti kɛ kira ye dɛ n ti jɛnɛya kɛ o de ye kira jɔyɔrɔ ye n'a fɔra ni kira tɛ yen k'a ti kɛ jɔnni ye misiri jɔ kira tɛ yan kira taara mun na bila ka dɔ jɔ a kɔfɛ yan a ye kuma ninnu mɛn dɛ nin de gɛlɛmanw wulila u bɛ mɔgɔw sara a ye dara fa ɲini a y'a ba ɲini a ye kuma juguw fɔ a ma mais olu bolo n y'a fɔ a ye bi tilegan in na 7e siècle ko kɛlɛminɛnw n'i y'o ta ka na 20e siècle la a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ ka nkalon da mɔgɔ la ka se k'a mago sa o kɛra ka kɔrɔlen an tɛmɛna o waati kan ko dɔɔ ni faamu de bɛ yen n y'a fɔ aw ɲɛna bi Seydina Ali fagara kan Useyni fagara kan Seydina Ali bi faga don min na a fagara min kɛ arabu jamanaw u ye dunu de bɔ k'u pan ko kafiri fagara mais u nana mɛn k'a fagara Kufa misiri kɔnɔ u fari fagara ko Kufa misiri kɔnɔ ko o tuma na a kun seli wa parce que juguw y'a se bɛɛ ma ko Seydina Ali t'i seli ko a kafiriyara ko a ye seli bila o la ka bɛɛ k'a jugu ye a salen mɔgɔw kɔndana mais a fɔra a fagara misiri kɔnɔ dɔw fari fagara ko tuma na k'a kun bɛ seli wa o sɛgiliw tɛmɛna an tɛ yen bilen an tɛ yen bilen a bɔr'o la Hayidara yɛrɛ ko ka baya kɛ ko an k'a fɔ an ti jɛnɛya kɛ ko maa wɛrɛ bɛ jɛnɛya kɛ ka tɛmɛ non e m'a faamu koyi o ye Hayidara kungo de ye mais le problème an ka Ala ka tiɲɛ de ko Hayidara man ɲi wa jahanɛmɛ so fila de bɛ yen so fɔlɔ i ye baara min kɛ i bɛ taa don jahanɛmɛ so filanan min ka jugu a bɛɛ ye i ye Ala ka tiɲɛ min dogo o ni danga bɛ taa n'i ye jahanɛmɛ wɛrɛ kɔnɔ o ka jugu jahanɛmɛ bɛɛ ye a ye to an ka Ala ka tiɲɛ biyɛndimi bɛ e la docteur ko i ma i kɔlɔsi kana dulɔ min dulɔ man ɲi mais e yɛrɛ sigilen ɲɛna docteur y'a ka dulɔ k'a kun mais o ye dɔgɔtɔrɔ kungo de ye e min bɛ kisi ɲini e k'a bila k'i yɛrɛ ɲini mais ni Ala ka tiɲɛ tora ye an bɛ taa jɔ ma jumɛn in na i ka jurumu k'i don jahanɛmɛ na o ka fisa Ala ka tiɲɛ dogoli danga o k'i halaki diɲɛ na yan ka tila ka t'i laban ci bilahi ni jogo tɛ Ala ko tɛ galonfi a ye seli lajɛ hadisa minnu fɔra seli kan a ka ca dɛ a ko salawatul khamsi min al-jum'ati ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ujtunibatil kaba'ir muslimu de nana n'a ye an tirmisi ko ka seli 5 kɛ yɛrɛ u b'o fɔ a ye ko n'i ye seli 5 kɛ ko i bi ko ka bɔ i jurumu na ko ni kɔbaw dɔ ka bulonda la o ko don o don siɲɛ 5 o e bɛ t'i ka dulɔki ko kɔji in na o k'a ti jɛ wa o k'a bɛ jɛ ko bɔn ko mɔgɔw de bɛ ten ko seli in tant que i ye seli 5 kɛ jurumu o jurumu kɛra o don k'a bɛɛ banna n'i ye hadisaw turu a kun kan ka wulibaliw dogo a wulibali de filɛ nin ye ko seli 5 n'i y'a kɛ k'a dafa ko jurumu bɛ yafa ka bɔ juma na ka se juma na o bɛ jurumu ban ka bɔ sunkalo la ka se sunkalo wɛrɛ la o bɛ jurumu ban a ko cogo di iza usunibatil kaba'ir ko a sɛti ye fo a ka yɔrɔ jɛngɛ jurumuba la jɛnɛya galontigɛ hasidiya janfa
namara ko fɔ a k'o de bila n'a y'o bila ko Ala b'a tɔ yafa ko mɛ tant que a bɛ jurumuba kɛ ko seli ti foyi ɲɛ ayiwa hadisa ma nin fɔ dɛ hadisa ko n'a yɔrɔ janyana jurumuba la ne de y'a walawala mɛ Ala tɛmɛna ne ta ni hadisa tigi ta kan Ala ko cogo di in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima Ala ko n'a y'a yɔrɔ janya jurumubaw la jurumuba de ka ca kojugu dɔw ko 7 don dɔw ko 70 don jurumubaw dangadenya b'a la dulɔmi b'a la jɛnɛya b'a la nkalontigɛ b'a la namara b'a la hasidiya b'a la nin bɛɛ ye jurumubaw ye tant que i bɛ seli ka nin kɛ seli ti foyi ye Ala de ko ten ko n'a ye jurumubaw bila ko n bɛ fitininw yafa ye n'a ye jurumuba bila n bɛ fitinin yafa mana a y'a janto a yɛrɛ la a ye Ancien Testament lajɛ al-alwahu al-ashara les 10 commandements baya bɛ silamɛya kɔnɔ cogo min na a bɛ yahudiyaya kɔnɔ ten baya tɛmɛna nin bɛɛ de fɛ 10 commandements olu ta ye tan de ye tan ni maa min m'a dɔn i y'a asilimaw ye walima i y'a mɛn les 10 commandements les 10 commandements na Ala b'a fɔ Musa ma la tasrik wala tazni فأحجب عنك وجهي فإذا كان الخطاب لنبيه موسى عليه السلام فكيف بغيره ala ko nabila Musa ma di commandement kono ako kana suñi kana jɛnɛya ni ye ni fɛn fɛn kɛ ni ala bɛ ɲɛ tuɲɛ la o kɔrɔ ye dantana bi falhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirifila lajaba an b'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni tun y'an ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Buaké ka bɛn le 7 juillet 2018 an karamɔgɔ Seyed Sharif Ousmane Madane Haidara ka laselinnɔw la ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Ivoirien kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni sigida in na Buaké Tibisu Yamoussoukro Abidjan Daloa Joko Ima Soubéré San Pedro Gabiaji Meaji Kacola Ɲangara Tafere Ferekisɛ Wangolo Kɔrɔkɔ sigida caman bɛ Ala bolo Ala ko yira ne n'aw la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tinyeme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyeme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyeme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba